Youssou Traoré. Youssou Kravati. Marhabani. Mantoro cité. Torotona. Simonu. Basital. Akakene. Torose. Demso mbela jeli. Torotula. Mi Sira Kamara. Ale kon be sourire law. Abo. Nga mugu dunte parafosa. Abada. Bolo bere na pose yorodo. Bamano côté. En cas de quelqu'un. Hey. Attention. Bismillah. Anyana fragmenté. Super pe. Oluka la sigide mimbea. No Ousmane Togoye. Ale be réalisation na. Bakari Jarabad. Diongo ka awa la sigide. Ale be difula. Jamadu kumbo kefa. Ale be ka angola shikwate awa keta ka mo bismillah. Minye Zakaru Fomba. El Haji Margachen Daw kanu bela jele foku wali mando Papa Balo bismillah Antoine awa kado ka bela jele foka bela jele wali mando Mantoro cité Youssou Mantoro here ala ka dama ami Youssou ala ka 2003 ja amina ala ka ngisha balawma amina 2023 sake ne o de fo 2023 bismillah ala ka ngisha balawma ala ka here cheya ka nafolo nogoya ami ka de cheya ka muso cheya ka akunajia cheya yere ka ya fama de ala ka ya fambe ma nisani ki refo alamsa do angumbe ya aya solo 31 o mase anye do ke nywanye ni ala ibido fana jirana ka do 2023 kono amu duko kele korokora Mali be Mali de kelengele be hagaja jianatige yere ma be sabu kada ka mbetlu menwana su anga jamana e gele abade soro santa laba en konnana jango sango fana 2022 akra ikado gele abaye amedu go ke setigi alaka gele nu wuli ka Mali ja ka Mali ke ambela jele sakoyi ko fe animenu mi barake su sakono ikado kalotane flado dogo ko mbiduru ni flado le keme sabani bi woro ani durudo ikado ote ko nogonye wallahi radio keme chamande be minun sona ko tulu kala sere on dala on ga baraka taka mono bo fa bela jele fe min ba to jama fama be se ka famu su o foli no baraka da be ke uye ka same se foli ku ye ko alibi alaka andega to nyambolo alibi ko alaka je sabati alibi ko femi ye kuna foni nyuma sanuma ye afotugo nyuma na challenge ko nyuma alako no ya mbe jamana nyema wi amedugo ku bela jele nye femi ye ka kun fori ni mi o anyero ka nyema soyi groupe renouveau la ya nyema ku fo ka direction mo fo sabu ka daka sa kono bara amanoko bela jele dlo menwana ka damana duguma fo safe e ka do ami nyema bela jele fo ka barakala befo minu ye anga soro so minu me dibila anga technicien baw oluti ye ekran na nga no lute barashiti nye technicien bela jele ka nyema kana bla abela mu befo e ka do dande folimina sebe bobaw no e journaliste ye minu sebe ne nouveau jane ay famille dude do bo mado ire do min do amena anga nywanda bismillah do injabira koy ibala ga puma wore dabli ida to da follow bi bashi anga nywanda ala ga hero chaya nyerefna fleligaw yero me yange nyebe ku ble ka fleligaw no no gouverneur be nyela ayde mtogo korotaso mina fo jibiye na ka fer noir kele labe ni mindu nyena iti mashi abara bisra drone kata alaga gudeja yuzu anga sebe bobaw munu misebe ne ke ikado sakalo tan flauti sengoti nyine anga fulbe nunu mbela jile anga sama fulbe be ikado ni enine alamsa ikado ni alamsa kunvolo e 2023 kono ikado sebe mbole do kachaya opmana ebe folotawa Neba dima basite dima l'indicateur du renouveau neba leta l'indicateur amita njo asebe nye flana na boko basaba keme wolofla ani flaye ninye minye kodware soro suma binani woro kungango kuma mimbea ikado abitaleke ofanana o nga minye kuma kumba ere ka fo togo jamana amanyema foro nyasimbe alet na ngume tamana nga jamana kono akera kunungo ma abise ka fo kibise ka nundengu nywana sabu kada ka femi foro nyasimbe ma do mami haglisi kimbe kosebe wale de sugandira ka ke chela bene baye ikado an kudwar kauka ay manga ingola for nyasime anangume badia tama na bara tama ani femi jamana fulani nyonje otama kunungo anana abismillah ikado malima nyema fe kolonelo asimi egoita mami ikado na nana
ni président Assimi Goïta oye a bisimila aywa kene in fana kaye Mali premier ministre kumbe CNT ma nyama kumbe ango mako corps diplomatique na bi lasigido ngo fa nga jamana kono olu kumbe jamana nyama flying ikado femi imin nationale o josile ko kaboy kumamna ibaye ka fo o kera bunya bako nala femi ngoni ufla uye nywanye ma chama fana pme o kera fe no ibaye ka fo o bora minga uyu kunda kulubaka sele kuluba kumamna ikado barado olu kera katla ko bara mono boka nyesi delegation to fana ma o bole femi ngoni colonel Assimi Goïta ale ma pma for nyasime ale fana ma pma nga tegano blasebe do kera no bi communiquer ko fo nga fo sebe do kera ka nyefoli ke no bi communiquer ko fo communiquer ngono ajerla ka ko jamana nyama flying ko sra munum be anga jamana flying nyonje ko puma kera olu fana ka femi anga na fasoro sra wiye ani mi mambela jele na fa ko puma kera oka ko puma kera ben ikaro ani lakana koka ko femi fana ikado farafuna ka do nyana e puma kera o fana ka intégration régionale o fana te bene ko ka boy bay ka fo nga mado be ikado dasumusumuna olu ya jira ka fo ko foro nyasime kan nani ko abi blamina mbami ngono o de ka fo lamme an kudu warani nyanje rasi ma binane woro mi na totoro we ni kritigira uluka aywa ulu blaliko ane ulu kungango pma kwa bi na fo kwa nana aywa ninga na dofo ulakra ma do ka pma ye ako ni ndama mi vle ne kana nga jamana kono foro nyasime fe tugo ma nyema kwa kono mi bla minami ngono ikaro jamana nyemo mi fono officially visite d'amitié et de travail opmana badayansra ani barasra kwa be bla o minade konala akoni ata kalaje femi surasu kupma mi no balane do ani nywanje kiri reti gara kwa kabao kiri tigara sabu kadaka de samu kalo tlebisa wa ikaro bara chama ulukera kula ani fornya sime reta kalaje ale de kono tugandira ka ke chela bene kele ani nywanje ka kon ofananye femi tigano bla sebe do yango mako memorandum okera Mali ma nyemo ni kudu wari ma nyemo ni nywanje alibi kaseka jisuma ninge koina mimba to ikara ko biseka sonno ya tugo mina femi jumai de samru kalot lebi saba kiriblo dona sigi senga no bi kuruda sigi special ko fo ma bina ne wore ngoni ikaro kritiga uka ayo ni minga kan o fana dara uka ma sa wam fana kum dala musula kaw ikaro kiri fana tigra uka kofe ayo oni mi fana kaka ikaro jabu belajele fana dira akoni ata kalaje minye malide unye ayo ani kodwar kaw sigi kengme ka mingono ko lala ko tete mingoni nyi ikaro Assimi Goïta ayo kwa bina samasa fuli minge ayo sa 2023 hugum ko nala wala ba daba songa do grâce présidentielle ko pana no e kay yafa ke o ma chamasigi ngumbe ko kono ikaronga o ma ke o fana temene ko fe femi Alassane Dramane Ouattara e no bi kodwar ma nyema ko fo ale ko ngala seru na ka same folula ale ya jira ka fo kodwar ka ola kwat na meble ko minye so se ma bina no wore oluka so su ko sone kwa ko bina no ya ko bina segi kana ale ko nyo puma fo na ko be danga mina be belajele ko nyemu no meka joro mina ikaro Assimi Goïta ka jira ka fo yalma na zara ko mako grâce présidentielle no bi yafa ko fo no fana danga ni abe jamana nyema de bolo kiritigele kofe ibaye ka fo ko ma chamangoni ikaro hakilna be oka na matiga dawo dala ko kono ben njugo na bi for nyasime annana ani jamana nyema uye nywanye femi fana memorandum yo tegano blala Mali an ko warni nywanje so su fana oluka kiriko abana ko fana to do na tawla yusu ikaro ko anaseka aywa an hakilna ju oko la kosebe sabu kadaga fem make folo ma tseka fem fo ola ko fana fem ngoni ngwenye for eso sima enyasimbe kwae nane mingo ningea ikaro ko akera kuna ulobai kunungo tama nyere akera opana ko mabise gijigidaka ka fogo feminye kasra unye ane ko warne nywanje ikaro ko asra be kamene doni sedu jara l'indicateur du renouveau fore yasinbe andedu angora ka dedu ala katinala amina Anwan ami sebenda maliplim alep manedu minye etesita tediste awani gele ni amalaje ikado gele bina chu nunu ni dugula maukande minye awkado mamunu be no sigida mawye no ma nyemawye oluko nimbe ikado kulela fa beleje le fe minye awkado yoro kufole na mi asongo ale famvelawnye katase ikado alam bela jelema mako ne be ka boli kelenye chuko suko bela jelela minyo grupo armoye ani awakado mado be oluko ni karlendo nywana o kar nywana awa minyo o gongwa de be ka che awadugude ngunde o na manya ka fo dugude agbangwa be ka che oluga andwa no dugude ndo ko ni afsa ni tamaye wode ko nanna sa minye eta islamique au Grand Sahara et IGS
a bɛ waati bɔ ninnu kɔni kɛn bɛ aw ka dɔn ka fiɲɛ tigɛ maaw la min ye dabalo t'i sɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye min ye maanifin maa magoyafɛnw i ka dɔn n'u si tɛ ka don tɛsiti kɔnɔna na k'o kɛra gɛlɛyaba ye o de kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ minɛnw mina bɛ yen n'olu kɔni bɛna k'a dɔn wotorow la o minɛnw k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen jɔra an don ani gɛlɛya min bɛ yen min ye k'a dɔn maa minnu n'an b'olu wele ko jadisu an don k'a dɔn olu kɔni ye wulikajɔ kɛ fo yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a dugu dɔ bɛ yen hali o ni Bamakɔ yɛrɛ ma jan ɲɔgɔn na n'o ye Kolokani kɛrɛfɛdugu dɔ ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye k'a dɔn dugu ye dugu min k'a dɔn n'o ye Ngunminɛ ka taa se Bugujɛma min ye k'a dɔn Kɔrɔkɔ ani min ye yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Gihoho ale bɛ k'a dɔn Kolokani cercle fɛ wo ninnu kɔni u tɛmɛtɔ ye u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka dugudenw wele min ye ka lajɛ kɛ n'u ye lajɛ kɛ min ye u bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen f'u ɲɛna min ye k'a dɔn ka ladilikan k'u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka kuma f'u ɲɛna kuma min b'a u ka danna ta k'a d'a ma kofɔlen ninnu kan min ye hali Bamakɔ ani kilo 15 dugu min b'o ye dugu min bɛ yen a yɛrɛ ka dugu don a fɔli Ibrahima kɛ Ibrahima an don min ye Kati ye ale ni Bamakɔ cɛ kilomètre 15 ye an don k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw ka fɔ la n'olu bɛ lakana sira kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye an ka maa ɲɛmaaw ye olu de k'a lajɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye ka fasaba ninnu ɲɛna min b'a to dugudenw olu ka taa ni ka segin ani sanni feere o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na studio Tamani nin y'olu ka fasire an y'a bɔ Mali Plus kɔnɔ yana an ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye Yusu an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ u tɛ se ka foyi k'an na n b'a dɔn k'a fɔ a ka gɛlɛn bi nka nanzarakan yɛrɛ la terreur kɔrɔ ye min ye ayiwa n bɛ kuma ka dan n ka karamɔgɔw ka danyɔrɔ la terreur kɔrɔ de ye ka walew kɛ min bɛ adamaden hakili wuli k'i hawuja hali ni fiɲɛ cira i ka kule i yɛrɛ ma wa ninnu ka baara min kɛ u b'a fɔ ko action spectaculaire o kɔrɔ de ye kana ko dɔ kɛ ten balaka ko dɔ kɛ wasa bɛɛ k'o fɔ yɔrɔnin dɔ la tɛ ka tɛmɛ n'o tɛ tɔ t'u yɛrɛ la nka an ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw n y'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ b'u bolo wa n d'a ma la don dɔ la nin bɛ jɔsi ka bila n kɔfɛ i ka dɔn hakili yɛrɛ tɛ jigin na bilen ni Ala sɔnn'a ma sɛbɛn la lettre du peuple ne b'ale ta la lettre du peuple fɛn min ye san 2022 o tɛmɛna nka an k'an kɔfilɛ dɔɔni an k'a lajɛ sabu ka d'a kan n'i y'i kɔfilɛ i ka dɔn i bɛ don min na i b'o dɔn i t'a fa fana sini i b'o dɔn fɛn min san 2022 a tɛmɛna nka a kɔlɔlɔw bonyana i ka dɔn donbaw olu tɛmɛna kɔnɔna la bamananw ka kuma don ko diɲɛ fa bɛ ko ye sema kɛ ma don min i ka dɔn o na fɔ an ka para ɲɛ kelen kɛ kunun ko kɔnɔ dɛ san 2022 i ka dɔn a donbaw an ka lajɛ n y'a fɔ kuma daminɛ na fasiri b'a segin b'a kan san kelen kalo 12 don i ka dɔn duwakun 52 tile 365 san 2023 kɔnɔ dugu jɛra nka san 2022 kɔnɔ donba caman dɛmɛna Yusu i bolo kuru dɛ a fɔlɔ i ka dɔn janvier kalo dɔ tile 9 san 2022 i ka dɔn min kɔni ye embargo ye o sigira anw ka CEDEAO ani UEMOA fɛ o kɛra gɛrɛndɛba ye o kɛra ko gɛlɛnba ye o tɛmɛnen kɔfɛ janvier kalo tile 14 ka se k'o jaabi jamanadenw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa miliyɔn dɛ a caman de bɔra i ka dɔn janvier kalo tile 14 san 2022 ka n'u ka dɛmɛ ta k'a jira fana k'a fɔ bingani min kɛra an ka n'o ye embargo ye ko an di jɛnɛ ye maliden bɛɛ kɛra i ka dɔn maa kelen ye a don ka bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɔni dafa o tɛmɛnen kɔfɛ janvier kalo tile 16 i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye jamana ɲɛmaa kɔ Ibrahim Boubacar Keita ale fatura ale ye diɲɛ to o fana kɛra don min fana n'o tora mɔgɔw hakili la kosɛbɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye janvier kalo tile 31 ambassadeur Faransikaw ka ambassadeur an y'o gɛn k'o ka taa ka bɔ yan sabu ka d'a kan hakilina minnu b'a la k'o tɛ anw ka jamana ɲɛtaa hakilina ye fɛn min fana ye waasa ka se k'o kuma jaabi Faransikaw ka maa ɲɛma Emmanuel Macron ale fana y'a jira k'a fɔ k'ale ka barika ni maa minnu bɛ yan k'olu fana na taa ka bɔ yan o kuma fɔra février kalo tile 17 n'an y'an dɛmɛ dɔɔni février n k'a fɔ février kalo tile 21 i b'a ye k'a fɔ min fana ye i ka dɔn Mali maa ɲɛmaaw ye fɛn min charte transition i ka dɔn o kurayara
n'an y'an dɔrɔ dɔɔni mars kalo tile 17 RFI ani France 24 jamana ɲɛmɔgɔw y'a datugu an ka jamana kɔnɔ k'a dulon k'a sababuya kɛ u bɛ baara ni kunnafoni minnu di i k'a dɔn k'o tɛ taa anw nafala fiyewu o fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye mars kalo tile 21 premier ministre kɔrɔ i k'a dɔn Sumeli Boye Mayiga ale fana ye diɲɛ to o fana kɛra don ye don min i k'a dɔn n'o tora mɔgɔw hakili la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ juin kalo tile 17 conseil national de transition n'a bɛ CNT kofɔ loi électorale n'o bɛ kalata sariya kofɔ o kurakura o baaraw fana kɛra o fana tɛmɛnen kɔfɛ juillet kalo tile 3 sɔnɔgɔya nana don kow la embargo min tun bɛ an ka juillet kalo tile 3 san 2022 o wulila ka bɔ yen o fana kɛra don ye don min n'o tora mɔgɔw hakili la kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa ka tugu o la min ye juillet kalo tile 10 mandat d'arrêt international jamana ɲɛmaakɔrɔ denkɛ Karimu Keyita o dara o kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa n k'a fɔ le 5 juillet de don juillet kalo tile 5 san 2022 i k'a dɔn mandat d'arrêt dara Karimu kan o kɔfɛ ayiwa juillet kalo tile 10 min ye sɔrɔsi 49 ye i k'a dɔn olu de minɛna Kolwari sɔrɔsi 49 ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ juillet kalo tile 20 san 2022 i b'a ye k'a fɔ MINUSMA ka kuma lasela o fana gwɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ k'a ka baaraw na an dafa tɛ kelen ye juillet kalo tile 25 min fana ye Mali kiri ye a ye mandat d'arrêt international k'o ta k'o ɲɛsin maaw ma k'u ni ɲinini ka kana n'u ye ayiwa min kɔni ye premier ministre kɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ Bobo Sise Mamadu Igor Jara Cɛma Ibɛri Kulubali o baara fana kɛra uti kalo tile Bobo Sise Mamadu Igor Jara Cɛma Ibɛri Kulubali o baara fana kɛra uti kalo tile 13 Sogɛl Kokala Mayiga i k'a dɔn ayiwa bana y'a sɔrɔ o yɛrɛ kɛra sababu ye ka kalo damadɔ kɛ a bɛ se ka taa furakɛliw kɛ cogo min na sɛbɛtamuru kalo tile 3 Henri Damiba n'o bi Paul Henri Damiba Burukina maa ɲɛmaakɔrɔ i k'a dɔn o fana nana an ka fasoba Maliba in kɔnɔ 22 sɛbɛtamuru yɛrɛma hɔrɔnya i k'a dɔn o ɲɛnajɛw kɔnɔna la a tako 62 Guinée président n'ale fana ye sɔrɔsi ye i k'a dɔn Mamadi Doumbia ale fana nana ani Asimi Goyita o tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen fana kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛtamuru kalo tile 24 o na don tarikuw kɔnɔ sabu ka d'a kan min ye an ka ministre ye i k'a dɔn Ablaye Mayiga ale discours dɔ kalan ONU na ko n'a mɛn mɔgɔ kɔnɔ dɛ o n'a mɛn mɔgɔ kɔnɔ a na kɛ tariku ye a na kɛ kalanbulon ye o tɛmɛnen kɔfɛ a don ma diya dɛ Yusu o tɛmɛnen kɔfɛ octobre kalo tile 11 min ye jamana ɲɛmaa ye i k'a dɔn colonel Asimi Goyita ayiwa avant projet constitution n'o ye sariya sunba ye i k'a dɔn sɛbɛnni kunfɔlɔ minnu kɛra o taara i k'a dɔn ni ka na o d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ k'a daminɛ septembre kalo tile 17 ka don a tile 22 bolo lasigiba dɔ kɛra faransikan la conférence sociale dans le domaine du travail ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka kolosuma cogo min na o baara fana kɛra octobre kalo tile 28 min ye i k'a dɔn CNT ale kurakurayala ni ka a mɔnɔbɔ ka maa dɔw fara a jamakulu kan novembre kalo tile 2 fɛn min ye capitaine Ibrahima Traoré ale min ye Damiba furan ka bɔ ye Burkina Faso o fana nana an ka jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye le 2 novembre kalo tile 2 i k'a dɔn o baaraw olu kɛra le 3 novembre kalo tile 3 i k'a dɔn ayiwa télévision so min bɛ yen n'a bolo ko Joliba TV News o fana dulonna i k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kalo 2 kɔnɔna na novembre kalo tile 21 Mali gouvernement a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yan n'o ye ONG ye n'olu kɔni bɛ faransi ka wari de minɛ ka baara kɛ n'o ye o baara fana o jɔra n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa o kɔni kɛra kuma fana sɛbɛkɔrɔ cayara dɔɔni kana sa laban na fɛn min ye magistrat ye kiiritigɛlaw ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛ min kɔni ye novembre kalo tile 29 ka don décembre kalo tile 5 bolo olu kun ye baara bila kɛ nka u tilala k'a ko jɔ k'a sababuya kɛ bɛnkan dɔw sɔrɔ la fɛn min ye décembre kalo tile 29 ye ayiwa maa 49 in ka kiriko o kɛra ka kiiri tigɛ u kan i k'a dɔn décembre kalo tile 30 o baaraw bɛɛ lajɛlen kunjɛra i b'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔ ka don sankura kɔnɔna la dow ka ca nka fasiriba ye nin do kumabaw de ta ka ɲɛfɔ san 2022 kɔnɔ minnu dɛmɛna n'a bɛ se ka kɛ hakili jɔyɔrɔ ye waasa sini fana an ka se k'an dafa dɔn mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ la lettre du peuple a daminɛ kɛra 9 janvier nka janvier ko ne ka fɛn dɔ bɛ bɔ cɛ no maa kɔnɔ ko ka bon ni ye sabali sa an ka danima sa sari ne ta ye min ye kɔni ni Modibo aw de bi jɛ ka dugawu kɛ ne san 2023 a ka gɛlɛn dɛ nka ni aw sera k'a da ɲuman don ala ka dugawu kɛ n den da don fɛn na ma fɔ n fɔlɔ dɛ a bɛ fɔ n ye fɔlɔ de kana nɛgɛ ka don ko la
Yusu b'a fɛ ka njɔsi ka taa n bila ba camancɛ la. Kana fɔ ma yɛrɛ. Jumɛn? Mɛ k'i yɛrɛ bɛ ka maloya k'a fɔ dɔn. Jumɛn de don? Batuli Ɲang. I n'i ka cɛkɔrɔba b'o tɔ ɲɛnabɔ Kayi. Amiɲa. Ne da t'o kuma la. Amiɲa mɔden don dɛ. K'a taalen a ye biju de kɛ Amiɲa na. A banna. A ka seri de ye Amiɲa ye. A banna. Adouane. Bisimila. An bɛ sɛbɛn da. Sɛbɛn min ni b'a ta. Indicateur de renouveau. L'indicateur. Indicateur de renouveau ale kumanen don. A ye mun fɔ? Min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la. N'i taara Kanbila. Kanbila awɔ min ye anw ka wolomasiri tabaw. Olu kɔni ye logement sociaux dɔ jɔ. Kanbila. Kanbila kɛ. A biriki fɔlɔ bɛ da don min. An kun bɛ yen. A banna. A y'a sɔrɔ Daramani Danbɛlɛ de ye ministre ye. Awɔ. Antoine, min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la, i b'a ye k'a fɔ aw min ye ninnu kɔni maa 30 b'u la, olu ye wele kɛ ka ɲɛsin aw min ye jamana ɲɛmaa Assimi Goïta ma. Antoine muso 30 ninnu, i b'a ye k'a fɔ olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la, min ye aw wolomasiri tabaw minnu tanyana olu ka denbayaw Antoine olu de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen nin kɔnɔ dɛ. Antoine aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la, i b'a ye k'a fɔ aw min ye kabini waati min na n'a tile dira olu ma min ye 20 janvier 2019. Antoine ni muso 30 minnu filɛ nin ko gɛlɛya b'u kan bi hali so ninnu yɛrɛ saracogo a gɛlɛya b'u kan Fuseni Mariko ka fɔ la a ko ni muso maa 30 min filɛ nin n'olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Antoine i b'a ye k'a fɔ musow denw ani aw k'a dɔn u ka dukɔnɔmɔgɔ wɛrɛw Antoine aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la kalo u kan ka wari dɔ bɔ k'a bi i ka dɔ sɔrɔ tɛ bolo la min ye aw ka dɔn olu b'u cɛw o ka pension de ta n'olu ye pension ta n'a fɔra i ka pension ta denmisɛnninw ka kalanko ka taa se aw ka dɔn furakɛliko ma ani aw da balo Antoine k'a tɔ si tɛ bɛrɛ ye min ye waati min na aw ka dɔn Assimi Goïta n'u nana ka na aw ka dɔn wuli ka jɔ kɛ ka yɔrɔ dɔ di maa dɔw ma min kɛra kɔsa in na u kɔni ye aw ka dɔn san 10 de latigɛ olu ye sanda pension bi d'u ma Antoine o min filɛ muso 30 ninnu to la min ye muso 30 ninnu ye olu y'a jira k'a fɔ aw min ye aw ni wari min bɛ d'u ma Antoine aw ka dɔn so in a bɛ sara 7,000 ani 200 kalo maa dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu nana so ninnu labila a se t'u ye aw ka dɔn k'a sara u kana bila non Assimi ka bɔ k'a ni ko ɲɛnabɔ logement sociaux ko fana ye jigiya de ye u kana bila awɔ Assimi de bɛ se ka bɔ ka nin ko in ka ninnu dɛmɛ nin na Antoine min ye nin muso kɔfɔlen ninnu ye maa dɔw yɛrɛ bɛ olu kɔni ye a fisaya taama ye olu ye aw ka dɔn yɔrɔ ninnu bila ko ye k'olu kana malo Antoine aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ subvention dɔ bɛ yen o kɛra maa dɔw ye aw ka dɔn sara taasira la min ye aw ka dɔn san 10 olu dun ta aw ka dɔn min ye o wulikajɔ kɛra kabini san 2016 Antoine o y'a sɔrɔ nin sariya bolo o mana fɔlɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu bi lamɔ bi gɛlɛya min b'olu kan i ka dɔn olu yɛrɛ ma se ka aw ka dɔn da dumuni ko ɲɛnabɔ min ye ka furakɛli ko ɲɛnabɔ ani denmisɛnninw ka aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kalanko ɲɛnabɔ olu kɔni bi olu jigiya ye jɔnni ye an ka maa ɲɛmaw olu jigiya ye jɔnni kɛrɛnkɛrɛnnen la Assimi Goïta olu maa 30 minnu filɛ nin walasa u bɛ se ka fara tɔ kan minnu bɛ yen k'a fɔ n'olu ye san 10 subvention dira olu ma ala k'an kunnaja o de ni ale ka fasiri ye o de an b'a fɔ dan tɛ foli min na i k'a dɔn Usmane Dawu badabada foli o b'a ye fɛn min ye sɛbɛn ye Lelito ne b'ale ta an y'a ta fɛn min ye kɛlɛdege lakɔliso min n'o bɛ an fɛ yan école de guerre du Mali i k'a dɔn ayiwa a kun fɔlɔ olu bɔra kun filanan maaw deuxième promotion k'olu bɛna don i k'a dɔn l'école in a yɛrɛ sigikun de ye ka se k'an ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw k'u kalan k'u hakili don kosɛbɛ fɛn fɛn ye démocratie taabolo ye fɛn fɛn ye kɛlɛ yɛrɛ kalanni ye fɛn fɛn ye lakana sabatili ye i k'a dɔn ka jamana yɛrɛ basigi k'a bɛ o de kofɔ
chef d'état-major général des armées fɛn min général de division Umaru Jara ayiwa ale tun bɛ kɛnɛ in ɲɛmaaya la a don kama promotion filanan minnu bɛna don école de guerre in na ayiwa o tun bɛ o kɛnɛ kan ye a kɛra janvier kalo tile 3 a kɛra don ko an kɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ lakɔliso in yɛrɛ a fiyɛ a ka bɔ kosɛbɛ ayiwa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra a yɔrɔ yɛrɛ la ye maa dɔ kuma tun bɛ kɛnɛ ka commandant de l'école de guerre du Mali ka taa se université des sciences juridiques et politiques de Bamako ma o recteur tun bɛ yen chef d'état-major tɔw caman olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen directeur de service ka taa se maaba caman ma fɛn min cakɛda ɲɛmaaw ye ka taa se politique ɲɛmaaw ni diinɛ ɲɛmaaw ma ayiwa komini duurunan kɔnɔna la ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan kɛnɛ in a yakubayalen kun don kosɛbɛ wa kɛnɛ in kɛra bonyaba ye kuma sanuma caman fɔra a kɛnɛ kan n'i ko école de guerre kɔni bɛ sɔrɔsiya de kofɔ a bɛ kalan caman kofɔ kalan bolofara caman olu de bɛ k'a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin i ka dɔn lakanako ma démocratie yɛrɛ sinsinni ka taa se i ka dɔn jamana yɛrɛ a basigiliko ma n'i ye école in da k'a lajɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilina min da ka nin lɔgɔli belebeleba in kɛ anw fɛ yan ja an bɛ taa min kalan diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ja o b'an fɛ yan a kɛlen tɛ nin ye de promotion fɔlɔ bɔ futa Youssou a ko ni école de guerre ta k'a lajɛ u ka mission n'o ye ayiwa u sigikun yɛrɛ ye u ka laɲini an'u kuntilenna u ka ɲinida ye fɛn min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye sɔrɔsima ɲɛmaaw ye k'u kalan i ka dɔn k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo k'u hakili don kosɛbɛ min kɔni b'a to u jɔyɔrɔ u bɛ se k'olu sinsin ka baara kɛ i ka dɔn bonya ni karama kɔnɔna ka baara kɛ a zɛrɛ nin jɛ kan fɛn min kɔni b'a to jamana lakana u bɛ se ka sabati cogo min na démocratie fanga u bɛ se ka sinsin an fɛ yan cogo min na wa fɛn fɛn lakanako ye ka baara kɛ o minɛn kɔnɔna la k'a sigi kunba dɔ filɛ n'i ye i k'a dɔn ayiwa ɲinɛnda ta k'a lajɛ u ko min yɛrɛ ma i k'a dɔn ko ayiwa la leçon inaugurale n'o ye kalan kunfɔlɔ yɛrɛ min kɛra nin don kama o dira n yɛrɛ ka professeur fɛ n'o bɛ i k'a dɔn Burema Kansayi kofɔ professeur ale ye i k'a dɔn recteur ye université min ni n y'a kofɔ ale kɔni nana kalan kunfɔlɔ di o kalan kunfɔlɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min furanjɛla fanga yɛrɛ i k'a dɔn a tarikuw n'a taabolow ani fɛn min ye ka kokɔrɔlenw bila ani ka jamana yɛrɛ mɔnɔba n ko ma ko continuité ale kɔni ye kalan kunfɔlɔ di o kan commandant de l'école de guerre général de division Umar Daw ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya caman bɛ an ka jamana in kɔnɔ f'olu ka jɔsi o yɛrɛ de kɛra sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ɲuman in da école de guerre n'o bɛ kalan in kofɔ kɛlɛdege kalan in i k'a dɔn ayiwa kɛlɛdege kalanso ko o kalansoba in k'o sigi Mali kɔnɔ yan o hakilina k'o sɛbɛkɔrɔ pisayara kosɛbɛ a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ nin bɔra ŋaniya min na jamana ɲɛmɔgɔ ka ŋaniya ɲuman de don wa a bɛna kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka lakana ka se k'o sabati kosɛbɛ fɛn min ye jamanadenw ye k'u lafiya ani k'u hakili sigi a bɛ kɛ sababu ye ayiwa ni kana lakana ye fa bɛɛ lajɛlen fana fɛ dɔɔni dɔɔni k'o t'i tɔ to ko la o tɛmɛnen kɔfɛ chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara ale ye kuma ta kuma in i k'a dɔn a kɛra kuma sanumaba ye a ye foli ni tanunu kɛ ka ɲɛsin kalanbolo fɔlɔ min n'o bɛna kɛ ayiwa ɲinɛ in na a y'i da don o fana na a fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye furanjɛla fanga min n'an b'o la o kuncɛcogo ɲuman olu kan ka taa taabolo minnu fɛ gɛlɛya minnu bɛ an kan i k'a dɔn ayiwa lakanako la a da donna olu caman na général de division Jara ale bɛ a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min école de guerre in ye i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni ye yɔrɔ de yɔrɔ min ni hakili jagabɔ caman bɛ kɛ ye yɔrɔ min ni kalankolo gɛlɛnw bɛ kɛ ye min kɔni b'a to lakanako ayiwa jamana ka lakanako bɛ se ka sabati cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalan sanfɛ bolo dɔw bɛ yen sɔrɔsi kunda olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o yɔrɔ in na a y'a jira k'a fɔ k'a nisɔndiya bɛ kosɛbɛ promotion fɔlɔ olu ye bɔli min kɛ k'o kɛra kunnawoloba ye o fana ye ladilikan caman di kun filanan mɔgɔw ma olu minnu bɛna don lɔgɔli in na i ka dɔn ni ka tila ka bɔ kɔfɛ a ye ayiwa ladilikan caman d'u ma fɔlɔ y'a kɛ cogo min na u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a kɛ ka s'olu kunnama na hakaja ka tɛmɛ o yɛrɛ kan min kɔni b'a to hali bi an bɛ se k'an disi gosi n'an ka l'armée ye cogo min na ani fɛn min ye jamana lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na o fana école de guerre du Mali deuxième promotion a kalanso donna e m'a fɔ ko Umaru Jara jaralakaw bɛ ka nafa bɔ sisan n bɛ min f'i ye marifatigi sɛbɛn katugu fɔlɔ dɛ an y'a bɔ jumɛn kɔnɔ Liliti fama .ml olu fana y'a lasu ma n bɛ min f'i ye na n ka kangari dɔ da i ye maa ti kangari da i kɔrɔ ye sa nka n bɛ kuma dɔ f'i ye finitigilaka surasi gendarme garde polisi sapeur pompier eaux et frais i terima k'u ye i dɔgɔnima k'u ye a f'u ma ko ba marifatigi n'i y'a ye n'i b'a fɛ marifatigi dusu ka da i b'a ko ba ni ce
ala ka nguna ja Bismillah. ando an awa min antita sugula kuma sera o sera koyi an ka taa sugula o fana b'a lajɛ fɛn min Ablaye Mayige groupe commerce an bɛ taa zole da i ka da n'a ka madamu an b'a fo dande foli min na pharmacie Kura Verte la ani fɛn min ye an ka radio partenaire an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin waati in fana b'a sɔrɔ i ka dɔn farafinna yan ani Europe ni Asie ni Amérique gun kan jango Asie yan fan fɛ i ka dɔn maa caman olu bɛ an lamɛn u sɔgɔlen mana nin waati hali ni waatiw tɛ kelen ye i b'a ye k'a fɔ nin waati ka sɔgɔlen don a la n terikɛ dɔ bɛ yen Kara Berté ale bɛ New York a n'a furumuso Suzanne Sugo Madame Berté olu b'a lamɛn don ko don. Yɔrɔ dugu ma jɛ kosɛbɛ États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ u bɛ soli ka wuli k'a lamɛn. U bɛ soli ka wuli k'a lamɛn. an b'a f'u ye ko États-Unis kaw k'u teliya joona ka taa u da broser i k'a dɔn ka daraka ɲuman dun an bɛ taa sugu la ka na. An ka taa sɔɔni an bɛ na. Antoine an bɔlen sugu la an bɛ don kunnafoni kɔnɔ o bɛ ɲɛ a ta nka yanni an ka don sa an ka cɛkɔrɔba min bɛ Kayi n'o ye an bɛ ɲa ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔ sanga ani waati ne y'a dɔn k'a ka dugawu k'a ɲɛ ne y'a dɔn ne ye k'o faamu sisan ja an ka cɛkɔrɔba an bɛ ɲa an bɛ ja projet dɔ de b'i bolo i m'a projet fɔ bi ja projet b'i bolo ni ne ko n bɛ don a ko la ne ka cɛkɔrɔba bɛ dɛmɛ koyi n bɛ min f'i ye wa n yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ an bɛ ɲang ne b'a dɔn e ye projet in labɛn a mɛnna han ministre sport ani fédération mondiale de basketball ale bɛ yen Wara bɛ yen Labal bɛ yen bɛna fɔ Fana Tomota ye Segu Ɲang bɛ yen Boubacar Ɲang bɛ yen bɛna fɔ Mama Tomota ye a kana projet in salo ka b'i bolo ala ka kunna ja Amina. an dɔn awa k'a dɔn min ye hali bi an bɛ don fasiri kɔnɔ fasiri n'an donna kɔnɔ an ka taa domaine urbanisme na directeur Ablaye Diko ale ni Amadu Dumbiya awa k'a dɔn ninnu kɛra chevalier de l'ordre national la n'o ka kan an dɔn ɲuman kɛ a bɛ sara ni ɲuman de ye dɛ an dɔn awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye Ablaye Diko maa min don k'a ka wuli ka jɔ bonyana ani Amadu Dumbiya ninnu a ka dɔn janvier kalo tile 3 san 2023 ministre min bɛ a ka dɔn n'o ye ministre de l'habitat ministre de l'urbanisme de l'habitat de l'aménagement du territoire et de la population min ye awa mon professeur Birema Kamena kosɛbɛ Antoine professeur Birema Kamena min ye aw ka dɔn an ka maa ɲɛmaaw tɔgɔ la a ye aw ka dɔn min ye fɛn ta ni k'a da ninnu disi la Antoine aw ka dɔn ni maa fila minnu filɛ nin Amadu Dumbiya i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni nana aw ka dɔn kabini novembre kalo san 2021 waati min na a nana ye wuli ka jɔ kɛ dɛ min ye ka baara caman kɛ min b'a to an ka jamana i ka dɔn a bɛ se ka kan nabɔ cogo min na ani aw ka dɔn bamayɛlɛma minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ cogo min na n'o ye réforme ye min ye a ka wuli ka jɔ bonyana o la o de kɔnɔna na sa min ye ministre ka danaya dalen a kan o danaya a fana ye a bolila o sira fɛ a y'o sira tiɲɛ mɛn nka min ye aw ka dɔn a ka wuli ka jɔ ani a ka baara ɲɛdɔn k'o de y'a to aw ka dɔn ministre a n'an ka maa ɲɛma ministre Birema Kamena n'ale yɛrɛ aw ka dɔn nin yɔrɔ kɔfɛlen ministre so ye olu ye aw ka dɔn ni médaille ta k'a d'a ma dɛ chevalier de l'ordre national a ka girin dɛ min ye aw ka dɔn ni maa kofɔlen min filɛ nin min ye k'i bi jogo bɛɛ lajɛlen fɔ a la fo salaya ko aw ka dɔn i bi jogo bɛɛ lajɛlen fɔ a la k'a tɛ Mali ka hakɛ k'a to matarafa ko i tɛ se k'o fɔ cogo si la a k'a ka wuli ka jɔ ka bɔ min ye aw ka dɔn jamana ka hakɛ o bɛ se ka laɲini cogo o cogo ka taa ɲuman sira kan k'a ka wuli ka jɔ ka bɔ maa min bɛ sa maa filanan Ablaye Diko min ye maa caman bɛ yen olu kɔni bɛ ni maa kofɔlen in dɔn min ye aw ka dɔn a bɛ baara ɲɛdɔn min kɛ a bɛ domani ɲɛmaa don a bɛ baara ɲɛdɔn min kɛ ani jamana kanu min b'a la a n'a ka baara kanu min b'a la wa min ye aw ka dɔn danaya min b'a n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an dɔn o de wuli ka jɔ kɔnɔna na kabini a nana waati min na u y'u ɲɛsin baara ma ka baara kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la baara kɛlen an dɔn nɔ bɔra la koyi min ye aw ka dɔn u kun kan ka min ɲini o ye miliyari 100 ani miliyari 50 ani miliyari 1 n'a kunkan fɛ
nga min ye Abdoulaye Diko ye kado aye wuli ka joke hali bi anaka maw ka godoninge ka barake awkado sufarat lega o bara o de trakata wolo min ye awkado milliard keme ani milliard biduro ani duru anaku ngamvena o ba jira ka fo kemejo uye keme ani sabade ke abanaw anwan miye awkado nyerala o ibai ka fo awa miye wutemena uka nyini fenga ni milliard nani o ba jara ka fo mami men yero ko fole nyemala no e Abdoulaye Diko yi kaka bara nyedo anaka wulika jo anaka faso kanu ani dana mimba ni awkado professeur brema kamena ni nyancha no ministry ko de ker sira ka wolo ni jabina bismillah opma awkado ni ma flamunu vlane miye ministry ka bonya buka ministry ka jate buka bo be barake kata jamana ka yirwa siraka jamana ka nyeta siraka anu kemme ka tabulo munumbe no liye toka je olu bise ka dafa chugomina yelma nyeda kurab se ka di awnga awani ministry soyma oni kamina be o baraka o jabi alhamdulillah ma bise ka avo o re kondan nasa nunu fla minye awakado ku yelena soka chevalier de l'ordre national du Mali jamana ya sodu ma o yelena o kera sotigu ye abe tesere ko fo ala ka nguna ja ni sebe Ousmane Daw nale ka fasira nya bo indicateur de renouveau kono Ousmane Daw ma fo ka domaine barakela belajele fo e ka do dande fo limina journal mi no ye kuna fondi sebe e Mali plume amaleta Mali plume e ko nde boko folo rede e ka do Mali plume aywa e ko nda flana do ayo basite mi Mali plume na nyata iba e ka fo Mali ani groupe banque mondiale ni nyanje kwa sara ka kene sabu ka da ka tegno bla seben fla kera o ko ngra so bi sefa wari a milliard kemeni bisegri ana kunga 20 o kase ka di onga jamana ma mi ngoni ji sanuma ko ye ka tabla sania barawla lu bela jele se ka ke bamako tuko mina min fana ye ikaro Senegal ko ye ka se ko lu nyana bo anga jamana fanjama fe abibla o mina kono ire balmake ministro ikoro ka de do idwa ka de do ngoro ka do de alisen ngoro ka do de ngoro ka bo de kumanyana Femi ye soro ministry alu se ni sanu e kado ani directrice opération Banque mondiale madame Clara et de Souza e tegno blasebenge mimiti jo euro wari a million keme flani bishegi ni kola ni koni o fale se fala biti jo milliard keme bishegi an shegi na kunga vena de sama kalot le tan flabara numbela jele ko ngera a kere kado ministry so nai akodore te ni mina nyeshi mima de ka foji sanu mango re bise ka ke sababa itugo na Bamako aiwa Bamako bise ka ko ka je tugo na Femi nyamango ye ka se bela jele nyana bo waro numina do o dafe kata se ikado sene bolo fara chama ma abina do o da chama vana fe ni to bla sebe flami no kera ni ko abina pisa anga jawana ma ko sebe sabu kada ka abina do damnu ve ko mina ke sababu sanu ya daw kata se ikado ji sanu mama kata se sene ko ma ko bi pisa ko sebe usine belebele fla olu kan ka jo min ngunu mi ke sababu aywa nyige nogo ka se olu bela jele fanata ko bayelama aywa ninga ke soro fenye femba to sani ya rebe se ka sabati chugo na kenya be se ka sabati chugo mi fana na o fana temene ko fe femi anga furuba yoro munum be ko bina nyeke jo o fa bela jele la sabu ka daga anga furuba yoro chama be nyike ngo be de 800 blocs de la 800 blocs la itemeto dro ibe warnindo bla dro ka du nyike na ki ma magodla iwendwa 800 blocs latrine kemeshegi awo odebna joka chari Bamako fanjamana wasa ikado mo bese ka lafia tugo mina fem vona balo dese o keme ka singa ko sebe war nun do mina do sene do dafe mi ngon bato ikado mo bese ka dunga fa bese ka sawatanga jamana ko na tugo mina sabu dunga fa ikado balo dese afarati be anga ka sababu ke jenti me ka do nywana bi o minyi ikorene kele o keme sababu ye katana nga seki ko gweleya fem yi suma fe do ko ni olu tali ninga aywa jien segre suma do be olu sebe ko geleya ledo akoni yalla je fem yi o farati chama olu be ikado anga jamana ka wari mina do o do fana dafe femi ministry alusene sanu aye folini tanuke ka nyeshi groupe Banque mondiale ma ku foku wala nyuman do femi fana katla ku hagli sigi ko sebe ka dira ka fo war mi na dile fleni nye tikono bla sebe min dile fleni nye kada dira laydu binga kwa laydu bi time sabo kwa musa ka bina do adunda fe ni munye sebe nye anya salo ka bo Mali plumna
Mali film ni ale bila min ye kadɔ n bɛ sɛbɛn ta Nouvelle Horizon an ka taa Mali douaniers fɛ dɛ min ye kadɔ san 2022 douaniers kɔni min ye u ye nisɔndiyaba kɛ k'a sababu kɛ mun ye min ye an ka jamana a jigiɲɛba kɔnɔ min ye u sera ka miliyari 70 u sera k'o sɔrɔ ka bila jamana jigiɲɛba kɔnɔ kalo kelen nkɛ ayiwa Anwan min ye kadɔ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a k'a fɔ fɛn min kun ɲininen do u fɛ min kun bɛ kadɔ n'u kun danna ye Anwan o kun ye miliyari 66 n'a kunkanfɛn 3 ye nka min ye an ka douaniers ye min ye u y'u yɛrɛ dan tuguni koyi i ka don u tɛmɛna u yɛrɛ la fiyewu tuguni min ye u tɛmɛna o kan min ye miliyari 66 a n'a kunkanfɛn ka taa gosi fo miliyari 70 a n'a kunkanfɛn 620 Anwan o b'a jira k'a fɔ min ye an ka douaniers ye u ka wuli ka jɔ bonyana san 2022 kɔnɔna na dɛ dɔwɛrɛ tɛ k'a dɔn n'i ye fɛnba fofo n'o ye ka na kaba fofo n'o ye na dɛ kaba fɛn min ye a fofo o ye k'a dɔn min ye maa min ye nin baaraba in kɛ o y'u ka ɲɛmaa ye k'a dɔn Amadu Konate ale k'a dɔn inspecteur général de douane Anwan min ye nga a y'a jira k'a fɔ ale kelen tɛ dɛ a ye douanier bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso ka denmisɛn fara maakɔrɔba kan k'u ye bɛɛ baara min kɛ nin baara in tɛ se ka kɛ cogo si la n'aw ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ka kunfilenna n'aw ka hakilina ani jigiya olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye min ye maa ɲɛmaa ye nin fɔ min ye maa min bɛ yen n'o ye directeur général Amadu Konate i ka dɔn min ye a waati kɛra a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa galabu don ka dɔn douaniers la fan caman fɛ min ye ka dɔn Kayiba Jabate b'o la Bamakɔ ka dɔn direction ani ka dɔn douaniers bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Kulukoro b'o la ka taa se i ka dɔn Segu ma ani ka dɔn fo Gawo ka taa se ka dɔn Kulukoro ninnu bɛɛ lajɛlen ma a ye nin bɛɛ lajɛlen k'a sen nɔ ye ni ka t'i ɲɛ da ka dɔn baarakɛlaw kan ani ka galabu don la walasa u ka ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn cogo min na Anwan kabini ka dɔn o waati i b'a ye k'a fɔ an ka jamana i ka dɔn gɛlɛya dɔw nana dɛ o gɛlɛya mun ye min ye embargo min kɛra n kan min ye CEDEAO ale ni ka dɔn UEMOA olu ye gɛlɛya min ta k'an sɛgɛrɛ ni ka tila ka frontières datugu Anwan k'o kɛra gɛlɛyaba ye nka yan'o cɛ ka dɔn gɛlɛya wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye Covid-19 ye coronavirus o nana ka ne o kun donna ko la o kɛra jamana caman ye ka jamanaw karanga da suwa k'o bɛɛ lajɛlen kɛra gɛlɛyaba ye an ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɔn diɲɛ gɛlɛya min bɛ yen bi n'o ye ka dɔn Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ ye k'o kɛra sababu ye waati dɔ gɛlɛyara u ma kosɛbɛ ko n'o tɛ u kunna fɛn kɛ min ka girin nin bɛɛ lajɛlen ye Anwan o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ min ye an ka soldat de l'économie min ye kabini waati dɔ kɛra ni a gɛlɛyara nka bi i ka dɔn u ka ɲinifɛn san ɲinifɛn k'a kɛra sɔrɔfɛn ye an ka foli b'u ye o tuma douane Madu Traoré ka taa se Fode Kone n'o bɔra yen Umar Usman Umar de don bisimila gasi t'i la Umar Kasamara ka taa so ma ka taa se Jagili Jakite Ablaye Jakite ninnu bɛɛ lajɛlen maa ɲɛmaa douane na ani Tumani Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye u ka wuli ka jɔ ani Fatikaya o ye Moro ka gese iniki Fati iniki ye ayiwa kuma ɲɛna sɛbɛn jumɛn don nin sɛbɛn min ye Nouvelle Horizon olu ka fasiri don baasi tɛ n'i y'o bila teliyala ne bɛ soir de Bamakɔ ta i ka dɔn Bamakɔ wula i b'a ye k'a fɔ i ka dɔn diɲɛ kɔnɔna la chrétien catholique olu ka maa ɲɛmaa kɔrɔ n'a bi pape Benoît XVI ko fɔ ayiwa ko ala y'a ka kalifa minɛ a la fɛn min ye décembre kalo tile 31 n'i ko Benoît XVI a yɛrɛ tɔgɔ ni njɛ de ye Joseph Ratzinger ayiwa a fatura sibiri décembre kalo tile 31 san 2022 in na k'a si to san 95 la Ratzinger o ye Allemagne n'i ye Benoît XVI yɛrɛ ta k'a lajɛ kabi waati jan a kuma kɛnɛ nka Benoît XVI fana a ye ko kɛ a ka papuya baara kɔnɔna na n'o de ye k'a fɔ ka papuya baara bila k'a fɔ ko ne démissionne ko ne bɔra a la sabu papuya a tabiya la n'i kɛra ye i bɛ to a la fo saya
ale y'a kɛ ko dugutigiya ko a ɲɔgɔnna yeli ɲɛ la ɲinɛ o san 100 san 100 ni Benoît XVI ale kun ye mun bɔra papuya la i k'a dɔn o kɛra min kɔni ye waati dɔw la o fana a kɔni a fari kun ma jo kosɛbɛ ayiwa a tora ten furakɛliw bɛ sen na nka fɛn min kɔni ye ala ka wele sera a ma fɛn min ye décembre kalo tile 31 san 2022 in ye a kɔni ye papu Benoît XVI yɛrɛ ta k'a lajɛ a ye wulikajɔ caman kɛ diɲɛ kɔnɔna la jango diinɛw bɛ se ka bɛn cogo min na i k'a dɔn a y'o baaraw caman kɛ k'o wulikajɔw caman kɛ k'o gafew caman fana kɛ fɛn min ye taasibilaw ye ani sariya olu caman kɛra sabu n'i y'a lajɛ min ye ayiwa maa caman ye jango silamɛ diinɛ maa ɲɛmaa caman Faransi jamana ka olu kɔni sariya ɲuman k'a kan ka dugawu don k'a ye k'u ka nisɔngoya ani k'o jira kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ko ma ko Shemso Edin Hafiza recteur grande mosquée de Paris ale fana ye dugawu don kɛ ni ka ayiwa sariya ɲuman caman k'a kan a ka kunnafonidi siraw fana fɛ ani fɛn min kɔni ye i k'a dɔn ayiwa sangafu kumaw ye ka caman fɔ o fana na o tɛmɛnen kɔfɛ Mohamed Moussausi ale ye président Union des mosquées de France UMF o ma ɲɛmaa fana ale fana ye sariya caman kɛ ka taa se tɔn wɛrɛ caman ma i n'a fɔ ayiwa Anwar Kibesh président rassemblement des musulmans de France olu fana ye i ka dɔn wulikajɔba kɛ ni ka dugawu don k'a ye diɲɛ kɔnɔ sariya caman kɛra maa caman fana wulila i ka dɔn ni ka taa fɛn min kɛ an ko ma ko hommage i ka dɔn ka taa lajɛ ka dugawu don caman kɛ i ka dɔn ka dɔn min ye ayiwa Benoît XVI ye ayiwa ale kɔni a fatura n y'a fɔ cogo min na si san 90 ani san 5 i ka dɔn Benoît XVI a tɔgɔ de ye ko Joseph Ratzinger ayiwa ale de kun ye papu min n'a y'a jɔyɔrɔ bila i ka dɔn kabi a yɛrɛ kɛra papu san 2006 de awɔ 2006 a 2005 a kɛra papu san 2005 i ka dɔn ayiwa o kɛra avril kalo dɔ tile fɔlɔ ni ma fili nka a bɔlen kɔ papuya la italikaw ka dugu dɔ bɛ yen ko Castel Gandolfo a taara yen nɔ awɔ ka t'i sigi o yɔrɔ mabɔlen don dugubaw la dɔɔni a yɔrɔ lafiyalen don a tun bɛ o yɔrɔ in de la Castel Gandolfo o kumana Benoît XVI ayiwa an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka lahara sɔn sumaya a ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ soir de Bamako an don ka dɔn an b'a laban ni min ye o ye ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka marifa k'i bolo k'a sɔrɔ min tɛ sariya kɔnɔ min ye maa dɔ bɛ ka dɔn ko Segu Boli ko yalima a bɛ ka dɔn sariya sanfɛ wa Segu Boli jumɛn min bɛ ministre so in na yan réconciliation na wa Antoine ko yalima ale bɛ sariya sanfɛ wa ko yalima porte parole de do wa ko ayi ko min ye chargé de mission ministère min bɛ n'o ye chargé ministre chargé la réconciliation nationale Ismaïl Wage i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni maa kofɔlen k'a ye bɔli dɔ kɛ waati in na ni waati aw ka dɔn min ye k'a kuma cayara dɛ min ye réseaux sociaux sanfɛ i ka dɔn aw min ye an ka jamana kɔnɔ sariya de bɛ yen n'o ye code pénal malien an dɔn aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a ye nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ani marifa b'a bolo aw ka dɔn min tɛ sariya kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen la ko hali bi i ka dɔn fɛn ma fɔ ni maa kofɔlen ye Segu Boli i ka dɔn aw min ye ko aw kunna kiiritigilama ma wuli a nɔfɛ min ye maa dɔ ye o y'a jira k'a fɔ aw min ye nin jugu la i ka dɔn n'i taara nin sira fɛ kiiritigilamaw kan ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka min ye ko yalima aw ka dɔn Boli k'a bɛ aw sariya sanfɛ wa min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen minnu ye ko kɛ nin ka jugu o ye kosɛbɛ nin ka jugu ye i ka dɔn olu minɛ bɛ k'o don mɔgɔ kura i ka dɔn aw min ye kasoba kɔnɔ yalima olu bɛ ka na nka min ye yalima o bɛ commissariat dɔw la nka min ye Segu Boli ye k'a ye nin kuma fɔ min ye kuma dɔw bɛ minnu jɛngɛnen don kuma dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ a bɛɛ na ta aw ka dɔn taama mɛsɛ sisi ma bɔ min ye hali n'o y'a sɔrɔ aw maa dɔw bɛ yen olu ye jalaki sɛbɛn n'o ye plainte ye min ye k'o ta k'o don a kama k'a sɔrɔ kɛ mun ye i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a bɛ kuma dɔw fɔ la kuma minnu bɛ se ka na ni dusutiɲɛ kuma minnu bɛ se ka na ni maaw bila la ni ɲɔgɔn na yalima ka siya dɔ lagosi i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a b'o baara de la n'a fɔra Malikura kɔnɔna na ko maa si man ka kɛ sariya sanfɛ dɛ bi sariya kan ka boli bɛɛ lajɛlen kan min ye aw ka dɔn nin min filɛnen i bɛ k'a fɔ aw wulikajɔ min n'a y'o kɛ i ka dɔn wulikajɔ ko ma bɛɛ
bɛ aw ka dɔn an ka siya dɔw ma i ka dɔn olu kɔni sɛbɛkɔrɔ diminen dɔ a kɔrɔ bi nin ma kofɔlen min filɛ ko yalima nin kan ka to aw charge de mission la wa ɲininkali tɔ min o sigira min ye a ye kuma min fɔ réseaux sociaux sanfɛ ni kuma in ta k'a walawala i ka dɔn aw min ye dugutigi kuma don ni kuma in ta k'a walawala maa bila ɲɔgɔnna kumaw don ko ni kuma in ta k'a walawala i ka dɔn kuma in i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka na ni aw ka dɔn wulikajɔ caman ye o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn ko awa ni man kan ka to ɲangibaliya ye wage ani kasoge k'olu kan ka wulikajɔ kɛ don n'a nataw la min ye aw ka dɔn ka sariya dɔ ta ni maa kofɔlen kama baasi tɛ ala k'an kunna diya nin sɛbɛn an nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko la lettre du peuple baasi tɛ lettre du peuple n'i y'ale bila e ko o tɛ bita nɔgɔya